rabbil alamin. Ou la deuxième partie de Kemi quand c'est ça. Vous voyez, c'est ça. En gros, nous, en caloni kono, en tout wele si, probablement, que c'est les mécréants. Quand on a l'oni de bambou, ou bambali en kana ou fort. Ou la métane mouillé, en métane à la kiria, fotawi, alayhi salatu wassalam. À la kiria, damanamani fort, hadisa ou la, abiboka warjuka, mangutula, malade à la kankisika au toroma. Ula kabo kawarju mangutula nanga mangutu damanamani soro ula afola be kemiye odi ala kire min fo alayhi salatu wassalam min kawarju nunka mangutula ako sigaru as-sin ako o shihakaya ko shihakaya kado a majorité c'est des enfants est-ce que tirer quand amo yira wal manto yira Mohamed Nera ni fagali ke français c'est un enfant neri anyona obeti ala kide ye chanfo aya fo kunu bi afle nya korosisa ala kide ko hadisa kon alayhi salatu wassalam ako hudathau al asnan ako ko mangtu ko demsewdo Allahu akbar ibn hajar ko le fof afatu kono ako wal hadathu من فلايرو منا أكو هو الصغير السن مغمي شي هكايا كدغ بايرا كفوك كيا حكي مامو ومو شاما بيتو حكي مامو ديم سولو كذلك كفرا مكاتبني تريالا comportement يعني تامشير من لولا وري كفو الطيش c'est-à-dire nalumaya hakili ils sont pas intelligents ok alinti hakili kadoro ala kire ne koti aytani hadisa kule tiri ala alayhi salatu wassalam ala kire go yati fi akhir zaman ako mo do be na wakati labana awmun jamakur dawdo hudathahu al asnan oshi akaya dem sawdo sufahau al ahlam mo akili dawdu akili kadoro ala kile ne kota alayhi salatu wassalam waira kafo mo akili dawdu ko imam an-Nawawi ko kame famu mi soro kaboni nanu ala kile nga kuma alayhi salatu wassalam o de kafo ko mo ni ka sabati ani mo ni ka famu ka ke famuye famu mi basigila ko beta soro obeke ashi wati mina ashi be dafa ka ke makoroba shi sabula wati la adamade mi ko shaman la jarabi mais kito demsenia la ikateri kiko demsenia la ikafari kito demsenia la tanti mais ni bola o kono ki shi bonya ka ko shaman yi avec fana ibi famu be basiri kwa mo soro adisani kono jole ko fo الإمام النووي وفو يعني الإمام النووي كو أمو أسرو نينكونو نيشولا اختصارا أي من جو جوري سرو على كده من فو أو مانتولا أي جوري سرو جوري سرو فيلاكي وشياكي يعني وهاكلي بريا أسابنا يمي ودي mo no sigata la de be bateau ke fa la itese o nyefe bateau la ne restis ne ka ne ko ne yere seke ne re lona ni bateau ke la bateau ba ke leke so la chite se mo mi ten awi fa no lutese hali sabaw utese o ko so wo kana wele ko kafu le de kanake bateau ke la baudo hala kiri ni koti ne man kishime mais problème bina ke ka batu ko la ibo fam wala la kire alayhi salatu wassalam ako inna ako ikado fiikum qauman qabe aw sabaw tela jama kuru dola ya'buduna bi batuke ala kire ni kutubi batuke wa yad'abuna bi batuke ka dine ka lajime ka ke ka ladai ukore wati niyo yi oni bato de hatta
يعجب بهم الناس فو مو باللبا كما كما أولا نو الله أكبر ونمو كبالا أولا كباتوني في وتعجبهم نفوسهم حتى يعجب بهم الناس فمو بكبالا ولو يربكم اللبا سيسانكا كبا ويرلا سيسانكا واسو أو يباتو كلي على كده يكون نابتا يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية رواه أحمد بسند صحيح على كده يكون يباتو لبنوما كو أو تلا أو سأبو نلوم باتو كفو مو بمكبا لا ولو يبنا مكبا ويركونا مالaki de ko be fosi ka bo islamaya kono komi ni kala fili fankala teriala ka turu sogola abe do sogola ka bo kundola chogomina ko be bodina la tin komi kala sebe du ka bo chogomina e alaki de sallallahu alaihi wasallam ni bato kala bo waira bato ni humanité bereberete ikala mo do e khawardiya miriya bala abe loka karange ka kurana karaka kasi yakilisi abe nafla sundo foka ke comme aérete lombla ire akilisi na lola sedila ile be yere ka e ka tui sabula muna halimania bala e akilisi moyo ke min ka pou ka temen beka ala kideku qui c'est le chien de l'enfer c'est le be mola do jahannama na ulawa sume mola do jahannama na ulawa ala kirengo khawarju jogol alayhi salatu wassalam akon sababu ma domina khawarju kanyemo zo khoisra ala kireme fait partager la hodeyni kele tono nafolo kala kirem ta kayira la keneka ala kiren ki matele parce que mo mununo anana ka ko dunia yin nawdo ni kuma ni gana Umar bin Khattab la Umar Khattab ko ala kirem manto ingani nafigi ni kuntige ala kide ko atoyi mogo kana laban ka fo ka toyi mogo kana fo kala kide maka sabo fakana ka tora soro sabat dote zo khoisra khawarju kat ngulu folo ngulu ba aya sabuna kan fo ala kide ko sabo ka toyi ma be tala wati min ala kide ko sayakhruju min dhidi hada qawmun ako cheni sudo bina bo aw sabo kabina jo aka siri la no ka siri abi jo aka suna no ka suni ko be qur'ana karamate jigo ngorona ko be bo dinara be bo islamayala ko be ni kalam filika turu fena bi sama ka bo tuko mina sabo be jo ka siri la no ka siri dafe sabo be jo ka suna no ka sun kerefe wa kalaka tuni yaqra'una alqur'ana fala yujawizu hanajirahum ate jigo monona ate famu uba kalantin la musta'an ogo so mo mu bo tem bla ko kurana drushi ko ke hamin bay ka dauma ayni tayare wajunay khawarju tumi kurana kala des grands lecteurs malaki de ko c'est le chien de l'enfer no ya kurana karambay ita atlisiki وهنا على كده عليه الصلاة والسلام تلمق من خوارجوك أقول إن أدركتهم لقتلنهم قتل عاد أقول إني على كده تيوسر أتلم بنا بالا كنت نكلكوا فاكم على كعادك وفاكتوا منا جونو سيلا بانو جونو سندونا بانو كورونا كرانا بانو على كده كونا لتوسر لا كفو على بنوي دومنا بوكم ولا como yake Usmana tirila como yake Ali tirila ale ala kilen tute balula na tunkela ale tuno nyona dona aduka utakena chumna ka tuna ni sella banu keti atuna ni sundona banu keti ka khoroke o ka khawar biya miriya kos ala kida alayhi salatu wassalam ko khawar juka kula ana musnad ahmad kono riwaya jamana ni bala zo ko esrala kide ma foko ya tui
ma dokela ala kiden ko ya fa ala kiden ne temena chela khariji abe sujudu la ala kiden temena na kataka selike ale mina ni seli kaka selike comme aba ala kiden mi seli chogo mina ala kiden klala ka seli la ka banka cheni to sujudu la ala kiden ko sabaw ma ko jome soro kata cheni fa volontaire mi wulila ale tagala akwala kiden ma chogo juma me sika mogo fa abe sujudu la ashira lenu kalimatu shahada la ilaha illa allah shahadatu flana no ali ala kili reka ka shirali jo ala muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam konti si il dit je peux pas flana fana ala kili ma jabili dama ako jometa ni keniva deuxième tagala ali sirkola kelenka kalitisi fa laban cɛman sɔrɔ ala kelen ko n'aw tun ye nin cɛ nin faga fitina fɔlɔ n'a laban aw tun banna nin tun bɛ k'a fɔlɔ a laban sabu nin fitina mɔgɔ nin ka to sujudu la sabaw ma se k'a lehala fɛ sujudu la ala kelen tɛmɛna na ka taa ka seli kɛ ka tila a bɛ sujudu la a dɔw wɛrɛ kɛra abubakar siriki ko nouvelle di ala kelen ma ne ma ni kisi bɛ ye k'a ye yɔrɔ min na tellement cɛ bɛ ala ɲɛ siran bolo kan a bɛ bato kɛ la a b'a ka siriki y'a kibaruya di ala kelen ma ne ma ni kisi bɛ ye ala kelen ko taa faga a b'a ka siri ma se a b'a ka siriki ma se k'a ye cɛ bɛ bato la a ko a tɛ se umaru saga umaru fana k'a ye a ma nɔgɔya dernière personne an ka lɔnni kɔnɔ o ye cɛba dɔ ye dɛ ali ibn abi talib ale tagala fɔn la n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna o tun bɛ bato de la ala k'i bɛ k'u ka faga munna batokɛla bɛ faga alahu akbar nin ye silamɛya lɔnni dɔ de ye a y'a bɔ mɔgɔw k'a dɔn ninnu mɔgɔw ka juguya u ka bana u ka tɔɔrɔya manton kan ala k'i ye nin bɛɛ fɔ u ka ko la alayhi salatu wasalam kaban tuguni k'a fɔ u ka ko la ko dugukolo ni sanfɛ c'est-à-dire sangolo ni dugu ma ko su tɛ yen su min ka jugu ka tɛmɛ kawariju su kan danfɛn su jugu n'i y'o faga tuba b'i ye n'o y'i faga tuba b'i ye u bɛ seli kana ɲina o kosɔn ali ibn abi talib a lajarabila ni ninnu ye sabula n'i y'a mɛn ko jamakuru fɔlɔ bida fɔlɔ o de ye bidatul khawarij fitna fɔlɔ fitnatul khawarij a ɲagala fo ka taa Usmana faga k'a to a bɛ kuranna karanna ka kuranna site komi ballon k'a gafe seri ka jeli seri a kan k'a faga ka s'a muso ma k'a fɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye a y'a Anbasata tɔɔrɔ ka to ji la Anbasata a y'a tɔɔrɔ a Anbasata tɔɔrɔ Anbasata ko Usmana tɛ se ka faga ten yala cɛban k'a faga mazluman Anbasata tɛmɛna sira min fɛ kumana surunya bolo ma o sira nin o donna ni Anbasata ka sira ye ka don a cɛ ka na don a na Ali cɛ ka laban k'ale ni Anbasata kari ɲɔgɔn na a bɛ fɔ o don kɛlɛ nin ma histoire la ko Jamalu don ma nɔgɔya fagali min kɛla sahabaw dama ni ɲɔgɔn cɛ o cayala ka na laban Aisata ni Ali nana ɲɔgɔn faamu o y'a sɔrɔ n'u donn'o cɛ a nimisa caman kɛla Anbasata ala ka jɛmɛw bɛɛ ma Ali y'a labɛn k'a ladon an bamuso donna fo ka taa s'a ka saya ma bɔ ni kɛlɛ nin bɛna wolo kana bolo mun na kana wele Muawiya ibn Abi Sufyan ani Ali ibn Abi Talib o fila bɛna kari ɲɔgɔn na o donna Ali bɛ ni Irak Ali ye Irak lasɔrɔ Anbasata ka kunbɛnni de fɛ ale nana Irak u fɛ wa Muawiya tun bɛ Shami n'a bɛ fɔ ko Syrie fɔɲɔgɔnya nana don cɛ ka bɛn Usmana fagalibagaw minnu ye Usmana faga k'o ka minɛ jama na
o kana to ɲaaminen no silamɛw cɛla Usmana fagali tɛ kɛ ten k'a to yen ten wa dalilu tun b'o bolo minnu tun bɛ a ɲinina mais o ka ishihadu kɛ o fililaw ka ishihadu la sabula o tun kan bɛ ka temps di Aliyu ma n'o tun ye ɲɛmɔgɔ ye n'ale tun sigila Usmana fagalen kɔfɛ donc o fila bɛ ishihadu kɛ mais sawaba o tun bɛ Aliyu bolo sabula ale tun bɛ fa kɔnɔni ka kɛ o ma sɔn ɲɛmɔgɔ ka kɔnɔni na wa olu pressé la k'a sɔrɔ jo bɛ kɛlɛ la o y'a ishihadu la khataw ko sɔrɔ mais a labanna su de bɔnna o kɛra fagaliba de o donna khawariju de tun bɛ Aliyu kɔfɛ siyamɔgɔw fana tun bɛ Aliyu kɔfɛ o ye Aliyu lajarabi mais Aliyu ma sɔn o fila si la Aliyu fila bɛɛ faga siyamɔgɔw fagala Aliyu bolo k'o don tasuma na ka logo bila dingɛ kɔnɔ k'a mɛnɛ k'u kara kɔnɔ k'a kɔrɔ kɛ ko Aliyu ma ko an ta k'e de anw tigi de an batoma ye Aliyu ko a y'a dabila k'u ta dabila Ali bɛ min kɛ Ali sera o kɛli ma Ali k'u fili tasuma kɔnɔ o la Abdulayi ibn Abbas ko fagali kɔni ɲana mais jeni ko Ali o kuma ɲa sabula Ali tun man kan ni jeni a bɛ sababu kan Ala de b'o baara kɛ kan fɛn man kan tɛ k'o kɛ mais Ali y'u fa Ali y'o kɛ siyamɔgɔw de la k'a fɔ a tigɛlen don o la Ibu yɛrɛ welela n'a tɔgɔ ye nɔ histoire Ali y'u faga Khawariju minnu fana tun bɛ Ali kɔ fana n'olu de tun bɛ o de kɛra kɛlɛcɛ dɔw ye Ali y'olu faga mais Ali ma teriya k'u faga ten dɛ o ye renfort kɛ k'a kɔrɔ kɛ kɛlɛ sela silamɛw fagala ka caya fagali warala digikɛla Muawiyata ka mɔgɔw la parce que o tun tɛ se Ali ka jama kɔrɔ kɛlɛ lalɔla ko ka kiti silamɛw ka kɛlɛ lalɔ n'a fɔra ko cessez le feu o ka kɛlɛ lalɔ kɛlɛ bɛna lalɔ Ali tiɲɛna a n'a ka masaya k'a fɔ ko ka mɔgɔ bɔ min bɛna kiti Usmana ka ko nin na sabula a ko waralen don Ali ka cɛ dɔ choisi k'o kɛ ka représenter kiti bonda la o bɛna nin ko nin kɛ Ali sen t'a la subhanallah Muawiyata min fanga tun bɛ ale la n'ale bɛ ka nin ko nin kɛ jo b'a bolo maa pressé la a ka siyadu kɔnɔ ka kɔrɔ k'a ka masuruyali kosɔn Usmane fanfɛla la Khawariju ko non k'olu tun bɛ ni Ali ye c'est fini Ali kafiriya la o tora ka réseau créé Harwara ko ça veut dire Haruriya base o tora base sigi Irak fanfɛyɔrɔ la o sigila mun de ka Ali ye kafiri ye Muawiyata ye kafiri ye Amr ibn As ye kafiri ye o ye saba ninnu kafiriya fo ni mɔgɔ min b'o ka base la comme Sebabu bɛ bi cogo min na comme Hakim bɛ cogo min na comme Mujaw bɛ bi cogo min na Ansar Sharia bɛ bi cogo min na wa hakaza État islamique Al-Qaïda o ko yɛrɛ base ko yɛrɛ bɔ kɔ kan ka mɔgɔw la kafiriya ninnu sigila n'o le de nin kɛli bɛ taa san 1000 ni 100 caman bi ko tɛ min b'a nula histoire de la o kɛ min kɛla o bɛ silamɛw kafiriya dɔrɔn Ali bɛ nouvelle mɛn Ali ko silamɛw ma k'a kana pressé a kana Ali ko bila kunfiya minɛ nin kɔnɔ Ali ma équipe o la a laban Abdulayi ibn Abbas ko Aliyu ma k'ale ka sira di ale ma ale bɛ taa kumaw fɛ ale bɛna taa kumaw fɛ Ali ko a bɛ siranna parce que mɔgɔ minnu sont violents c'est des criminels ni fara ni ka ni fara bɛ ni fara olu don Khawariju ni fara olu don Ali ko a bɛ siranna Abdulayi ka ko la a kana taa ka taa ko k'a la Abdulayi ibn Abbas komi mɔgɔ min don a y'a yɛrɛ ko fɔ ale ye mɔgɔ sugu min ye a caman na ale bɛ se ka kuma o fɛ o don ma ale tun bɛ se sabula mɔgɔ min tun ye ale ye il était placé pour partir o waati la o ka ɲɔgɔn lajɛ Haruriya idan bani Islam ala deli ala ka nin aw la faamuya idan o tuma na Abdulayi ibn Abbas bɛna taga Ali ka sira dama ka taa a ko seli ka kɛli la a ko muminu ɲɛmɔgɔ ma a ka seli k'a ye a ka taxiru k'a la a ko ale bɛ se cogo jumɛn ka se ka taa nunugu sɔrɔ selifana seli kɔfɛ a bɛna t'o sɔrɔ selifana seli kɔfɛ o kɛ min kɛla Abdulayi ibn Abbas tagala selifana seli kɔ la ka taa o sɔrɔ ka base la rebelles une rébellion c'est-à-dire des hommes très dangereux Abdulayi ibn Abbas k'i kun bɔ o kan o y'a sɔrɔ Abdulayi ibn Abbas
aya habillé mamina, il était joli à voir. Au Abdullah ibn Abbas yoro mina dron parce que be bateau que faut ba ira ko no lu ma côté Diana. Au Abdullah ibn Abbas ka commencé ka lagbashi na ka fini. Au fana kela komi o manya. O manya. Abdullah ibn Abbas ka Qur'an ya fuyi. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق أيانا ناسسا أبلا ابن عباسي ما داوما داكو ني عليه من كني أقول رأيت على رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن ما يكون من ثياب اليمنية كون يفني على كدنا يتوغلا من تشكين était très beau vêtement de la vêtement de la Yamani fandu waira ni awbe islamaya de tokoro kala kiden kulu wala kiden tin kare sapini dona ne ya tu chekene na ene bi kone chekene ala kiden fana tu kena ahsana tu kela fana tu chekene katimin tanga ok min kela mais regarde quelque chose qui est marquant Abdullah ibn Abbas bin Sharia dollo c'est très important Abdullah ibn Abbas ko ale tala o soro yani akelen ko be ka fo amiru ya akoya amirul mu'minin يا أمير المؤمنين أبردوا بالصلاة فلا تفوتني حتى أتي القوم وكم يقول عبد الله بن عباس ترى السرو سيلفنا سيلكوفي عبد الله بن عباس يشير شما فده أكوني يي نيرو يلمالين يبقى لو كون نوكا في ما كسيريلاش سنوبو نياكا وكا fini nous baisser nous ka baisser ka la kantuni mohamuno ni o bolo jale nous tellement bi barake o bolo jale nous ñoo me bere o jale me chugumina Abdullah ibn Abbas ka foko ko ha yo a chesirli fode aye fo Abdullah ibn Abbas yo fode ayo fo kaira chesili miye nunula ayo sheria ma Abdullah ibn Abbas bin abo fini min bala ya la bisi aya di parce que ibn Abbas daluba bolo abo beni dalui ni bela yele ko fe o ka Abdullah ibn Abbas ma mune ki la seya o ko an la basila parce que bete na ya mune ki la seya Allahu akbar sabo tu chowi Abdullah mune ki la seya ma jaa bik Abdullah ko nana kabo ala kidenga sabo de fe Abdullah ibn Abbas bin Abbas kilifa aka to angu fara bukana di sala ako walaysa fiikum minhum ahadun ako nana kabo ala kidenga sabo de yoro aw mo munu me ya minke saba nu kelin sitaw cela ko saba kelin sima ke khariji ko saba kelin sitaw cela akum wala wa min indi ibn ammi rasulillah sallallahu alaihi wasallam akum ne Abdullah bola ala kiden alayhi salatu wassalam abeno dinge mbola de yor jonowi aliyu abasite aliyu khalifa aliyu ako ni sabanu na Abdullah bin ayre yani ay représenter anakun ko foni sabo betoyi ako wa alayhim nazala alquran ako ni sabanu de kan qur'ana jilila wa hum a'lam bi ta'wili ulli bi qur'ana ni tafsiri don sabula nu ka kafriyali ke ni qur'ana tafsiri de ajila sabamu kan bola de yoro o ka nyemo ba fe no ala kidi alayhi salatu wassalam be no ke dinye no aluye wa qur'ana jigila olu de kan olu de ba tawili do tafsiri don katimi ako jittu li uballighakum anhum nana de kana o ka kibaru yalla se awma sabula hukmu ka bazila sabobo ka nyama yalla wa uballighahum ankum وفذلك أبننا فنقطوك كبار السومة فقال بعضهم ودوكو عبد الله
لا تخاصموا قريشا خوارجي دوكو كرفه هي أكن الداس ما تمني كني قريشي ده كفرك فإن الله تعالى يقول بل هم قوم قاسمون كو ساملا كلا كو قريشو كو دارو سما سما ناولو أيا ني ماجي إسلامو يركا أغايا تكاتكا لابدوليك كفرك كو أبلي دارو بلني donc a do signaler ko kana kuma Abdullah ibn Abbas be o ba do lonnalo no ya minoti na si donc a do signaler he kana kede ka ya ta kana ni tafsiri ko nyasi Abdullah ma aya ni Abdullah re israkelina ka ko Abdullah Qurayshi ni فقال بعضهم بلى دوكو كرف فنا فلنكلم دوكو anga kuma seke on a lui parler donc anga na kuma donc ay kuma OK minkela ka kuma la surunya o ka kuma damine Abdullah ko kuma nan fe chedobe ula wal matchef la wal matchef saba ako uma aw be ka tasarali bokke aliula mun koso muna mun ba bulu o ko sabali koso antigela aliula afolo Abdullah ko ayo fo ko aka chew bla kitila ka sona ka chew ko ekiti jejo ni jo Amr ibn As ani Abu Musa al-Ashari o kemi kelani o ma bowa ko koson olu tigela alila ko ka koroke o bina Qur'ana fo mo nyina Qur'ana jigila munu kan kali konane nay kala re ko Qur'ana kono inal hukmu illa lillah kala ko kitite feshita fo ale muna kitibe di ali bolo adamadema ala de ko kitite fe wona tay fo jon fo ale wayra sa ali kafriyal den dufle subhanallah Abdullah ibn Abbas ko akodi qultu hadi wahidatun koni kele folo ko ray nan dore wa madha aidan akum warabe kotuni ko aga keleke waga keleke ka gaye kelela amasonga keleto na folota asela mo mu na mo ke joyi aga keleke jonila aka ambaisha ta kele ni keni asela aka jama sela baisha ta ka jamala muna amason ka ambaisha ta bolufen ani mo mu be na ko che ko ke keleto na foli muna ma baisha ta ere mine na ka mo ko ke kasode munu to la balola comme islamo be kafuru me chogomina donc ba ira ko alu c'est pas la peine olu tigela alu la kaso olu etume ko ni duguma Abdullah ibn Abbas ko matuni o yani obena na fo Abdullah ibn Abbas ma yana ka 3e position na ko ni ambassadeur tunkela muminu bay ko chambala ko akeleli tunte da ko akeleli tunte da bore o kore o tambassadeur ila muminu bay do bay la kafri de quoi subhanallah ko nodo kela kafri ko kelela okan on di kafri kelela ni an sela kafri la o tumana mumeke a keleri dahala c'est que amese ko mine ko kaso de kore amuna ma shata mine ka doya ka ke joyi ala kirim furu so muminu ba uruka kele dilalen tuguma kana sabo bla nyona muna ala kirin alayhi salatu wassalam ablanke o mason ka furu muso mine no muminu bay ko doya asabana muye nobe alabaye قالوا ما قلت وماذا أيضا قالوا ومحى نفسه عن أمير المؤمنين فهو أمير الكافرين قال كايربو سلامو كاينيمو يلا ايرا كايربو كاكلا كافر كاينيمو سابو بيولا سان يرونا بولكو كافر parce que muna kali fanga tuma lila olu kubena lui muna ali sona ka kelela lo obi ka foko mawu ya mobo woroba ali kairebo c'est que oluna abola slamon kanyemo yala be kafur kanyemo yala rebellion fle Abdullah ibn Abbas nani aya kani bejabi Abdullah ibn Abbas bina kuma mi fort sabla kuma ka jante na sikatani atitai amma ko be mina anga deuxième partie ka sika kuni kono OK Michel Abdullah ibn Abbas ko ara'aytum in ataytukum min kitabil الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ينقض قولكم هذا أترجعون قالوا وما لنا لا نرجع
Abdullah ibn Abbas ko ma kuma banen kofe ako qultum ko j'ai dit ay kibaru yawo ni nana awma kabo kitabu kono le Qur'anay ani kabo sunna kono ala kininga sunay ni nana ni awma ni fenyi kabo Qur'anay adisala mimi aw ka fota ni lankari ka labbi yala bena sirko wa ay Abdullah mu banante sirko i dalili wala on accepte ako bla folon mizani kono sisa sabula na me kuma fanga be ko dolika wole bina ke kiti de burmika alkitab wa sunna Allahu akbar Abdullah ibn Abbas na ni Qur'an ayayi Allahu akbar ka mine kilin na tlala folo mina ateta tine abo nyinika ka fo yina ko nyemi fo abedi awsona wa ouais olu rebe bloqué o balo ka fo ouais fo iti yana beta deuxième na abeta no tuwe na tlala aba irawla ateta ka tugu nyona aka bobo nyona ko ire nyiringa sisa Allahu akbar ok mikela abdaika min fo ako akharajtu min hadi wala likofe mbola ni konowa nye dalusi kana ni dalu ka kuma wala atlala ko mawo akharajtu min hadi yala mbola ni konowa qalu bala ubana doni ni tuntala ojigila ayata deuxième natuni ayo wala ayo kilin ke fukata si atlala ubulu bana ni kelani munu tumbala ko slamayalu kalu kele faraja minhum alfan mo waqaf la bola jamana 2000 personnes ulu ko antuma fam ulu bola la ulu tume chanyindi la donu tulay abe fo mako bambarachi ante dans le côté amaka ulu le tula ali ko ulu le kele ali gono kele di Abdullah ibn Khabbab bin Harith oui ça va checker din ali tula temeno ka bazila ni be kofe ayu yasrana parce que we mo menacé ma fala wudo ni ma fala e mo tafiu ale tula ire ni na ya ben kamene katoka jinga sababa ukakula kana ali to fo kono ayo to nyuma fo ale fa se na do marawdo kaban kali mautu nyuma fo na tun kalon o ya mene kala jida la kakana ka jili la jika kata muso kono ma me ka fara o ma be alima ali rebe na bazila sisa aluni keleke o jigila bazila kana o soro sisa jone kan ka Abdullah walu Abdullah fala chogo minake ampelo wa amele refana ko kiketini fana kora dote bo dole ale ambelo kana fo karsani ne kake ambelo ali bena jigo kasisa ali kufa ala kideo kanyemo bami kofo ali sela oma ka fo ko kata souffle kai ali yani ali ye dengena soro ko ni kawar khariji ya kelene al khariji achama al khawarij o kanyema fami kala ali ka sujube ala ka ala tano masami ka no ka khawar ni mu mo fa ali ufa mais donc tu n'as kafriya fo ali ko burla kafriya ni kore kufiya ko soro ni benata ali maula kafriya ayo kele ko toria di boys toria mi bola o ko fe sambane islamo amo de cela mo sabale ko kambi nyoma kamina islamo dona ngulu bamu be kamufa kayre sacrifice la Amr ibn Asibala Muawiyah ibn Abi Sufyan bala Ali ibn Abi Talib bala a elema saba Abdurrahman ibn Najim alele sila ka murula mi ka baraka dabari ya aya fo ka lami bagala ka lu fa ni muruyi ali khawarju mo kere u dole ka lu fa histoire la ni saba muru fa miri la kacha ni kera au ni ka islamayat tarku kono ni au ngati den kuma kan ci yale ne man kisbay mo ka kola munu bola o ya barake o yenye mu fa o islamu fa ko la kafriya
walu le kɛla bidia fɔlɔ ye olu ka fitina le kɛla fitina fɔlɔ ye olu de kɛla mɔgɔyala kile minnu décrit u bɛ bɔ san 100 o 100 an ka bitaw bɛ mɔgɔw filɛ u jogo filɛ ala kile bɛ min fɔ la labari silamani ni fɔla e ye o e bɛ nin karan kalama o ni nin fɔla est ce que ne kan bɛ ka na sigi mɔgɔw ɲɛfɛ minnu tɛ nin kalama ko minnu bɛ nin baara nin kɛla ko kafiruw don sɔ ale bɛ sɔn ka nin fɔ i t'a fɔ mala de ala ka ne ni aw dɛmɛ nin ye deuxième partie ye inshallah taala min na ni troisième partie ye mala de ala ka ne ni aw dɛmɛ rabbil alamin o la deuxième partie bɛ kɛ min kan sisan o ye sisan anw ko mɔgɔ ninnu anw ka lɔnni kɔnɔ an t'u wele sen foroba bolo ma que c'est les mécréants